Biye tarata ye Desamuru kalo tile kɔnɔntɔn san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo wagati ale cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Nigériens ka kɛlɛkɛ pankuru min ni ale suguya ye C30 ye ale kɔni tun bɛ munumunu na Burkina Faso sanfɛla kɔni o la min ni yamaruya yɛrɛ kɔni ma di u ma u wajibiyara ka u lajigi Bobo Dioulasso dugu kɔni o la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ni ale ye AES o ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ maa o maa de bɛ yen nɔ ko e kɔni de ye anw ka sanfɛ kɔni ni ka munumunu a kunna ka sɔrɔ yamaruya t'i bolo i ka pankuru kɔni a bɛ lajigi wajibiya kɔni o la o de siratigɛ la sa an ka jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka taga se général d'armée Abdourahmane Tiani ma ale ni Ibrahima Traoré ni o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye u bɔra k'a yira k'a fɔ AES kɔni ye jamana min ni a janb'a ka sankolo la kosɛbɛ wa a bɛ a ka sankolo kɔni ni ka u lakana maa o maa bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka sanfɛ pankuru kɔni ni ka a munumunu ni jamana saba kɔni kunna ka sɔrɔ yamaruya ma d'i ma i bɛ lajigi wajibi la. An ka minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ye ale bɔra an ka faba kɔnɔna la bi sɔgɔmada joona in na ni ka i kunda Guinée Conakry jamana kɔni o kan a kelen kɔni ma taa nin taga in na ani minisiri caman kɔni taara ɲɔgɔn fɛ o minisiri dɔ bɛ tali kɛ an ka sɔrɔladon minisiri kɔni ale ka ni o ye général d'armée Sadio Camara ye ka taga se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ finance koɲɔ olu ma ni o ye Ali Husseini Sanu ye ka taga se bolimafɛn boli minisiri ani sirabakan kilan minisiri kɔni ma ni o ye madame Dambele Madina Sisoko ye ale ni minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baganmara ani sɛnɛ koɲɔ olu ma o ni o ye Yuba Ba ye u bɛɛ lajɛlen ye u kunda Guinée Conakry kɔni jamana o kan an ka minisiri ɲɛmaa n'a ka mɔgɔw kɔni taa kun ye min ye o de ye ka taga bolodiɲɔgɔnya min ni ale bɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka t'o tɔ ni ka o sinsin. Sɛbɛnfura min ni ale tun ma kɔnɔnen don Cour suprême kɔnɔ a bɛ waati caman o bɔ a kɔni a sera an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni o ye kiiri min ni ale tun bɛ ka makɔnɔ kiiri min ni a ɲɛsinnen tun bɛ bolimafɛn min ni ale bɛ wele ko blindé ni o ye an ka finitigilakaw ka bolimafɛn ye ale 36 min ni a musaka bɛ t'i jɔ sɛbɛnwari miliyari 30 o bɔɲɔngo la a kiiri bolodalen don ka Desanburu kalo tile 22 ma kɔnɔ san 2025 maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kan ka kiiri ni musaka ko in ale la sa o ye maa 17 de a maa 17 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamana ye maaba kɔrɔ dɔw kɔni olu ye a fɔlɔ o bɛ tali kɛ Bubu Sise kan Bubu Semi ni ale tun ye an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye ni finance minisiri fɛnɛ kɔni o kun don o kɔfɛ fɛn min ye Mamadu Igor Jara ye ale fɛnɛ tun ye finance minisiri kɔrɔ ye ka taa se Cɛma Umbɛra Kulibali ale ma ale fɛnɛ kun ye défense minisiri kɔrɔ ye ka taga se Babali Ba ale tun ye BMS o ɲɛmaa kɔrɔ ye ani officier caman olu kɔni ka kan k'a kiiri nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa minnu tɔgɔ fɔra a maa caman de bɛ yen minnu n'olu sigilen tɛ ba Maliba o kɔnɔna la yan nɔ bilen. Office central des stupéfiants ni o ye cakɛyɔrɔ cɛkɔrɔ min ni a ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli olu ma a cakɛlaw kɔni olu ye u bolo fa kosɛbɛ min ni u ye tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kɔni olu kan ka taga se furakolon dɔw kɔni fɛnɛ ma a kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la kapitɛni Denba Tunkara ni a ka cɛdenw Bakɔ Jikɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnsa Golfu u tɛ tɛgɛ da maa 5 kɔni kan a maa 5 ninnu kɔni wele sera u ma waati min na o y'a sɔrɔ u kelen bɛ ka ɲɛnaminimafɛn ni ka o de kɔni ɲagami shisha kɔni o la min ni u bɛ k'a sama shisha min yɛrɛ kɔni ni ale balilen don an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ nin wagati in na u minɛna ni ka u di kiiritigilamaw ma. Sama murutilen dɔ ale kɛra sababu ye ni ka dankari Dawuda Kulibali ale ka bunahadamadenya o la Dawuda Kulibali yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 81 na furumuso 2 de tun bɛ a bolo den 20 o tun bɛ a bolo den 20 in na sa cɛman 13 musoman 7 waati min na sa a tun bɛ ka i kunda u dafɛdugu kɔni o kan u dafɛdugu yɛrɛ ni Pereso ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 2 o bɔɲɔngo do yanni jumaseli kɔni o wagati cɛ
a taara bali sama in yɛrɛ kɔni o de la ni sama in yɛrɛ kɔni ye bingani ta ka ɲɛsin a ma k'a faga o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen o la nin cɛba in yɛrɛ kɔni ale kun ladɔnnen don kosɛbɛ u ka dugu la ni o ye pɛrɛnso ye k'a sababuya kɛ u ka dugutigi ka danga de kɔni o kun don kunnafoniya in kɔni a carina fo ka taa se kucala dugu kɔni o kɔnɔna ma nin sama in yɛrɛ kɔni a kelen ka nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni ka a bɔnɛ ani na a y'i kunda foro kɔnɔnaw kɔni olu ka min ni a ye maa caman ka foro kɔnɔna kɔni ni ka olu tiɲɛ maaw kɔni olu kamana gana kosɛbɛ dɔw yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko ka sama in yɛrɛ kɔni ni ka a bɔnɛ ani na yan'a ka tiɲɛni kɔni ka o don mɔgɔw kun ka taga a fɛ nka kucala marabaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni yera sama in ye fɛn maa si kana sama in ale faga k'a sababu kɛ sariya de kɔni bɛ kungo kɔnɔfɛnw olu ka koɲɛw olu la nka nin waati na maaw kɔni olu jɔrɔlen don kosɛbɛ an bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa kɔrivarikaw ka jamana ale kɔnɔna la kunu desanburu kalo tile 8 san 2025 Alassane Dramane Ouattara min ni ale kɔni ye san sɔrɔ kalafili tɛmɛnen na n'a kɛra octobre kalo tile 25 san 2025 jamana ɲɛmaa kalafili min kɛra ni a ye san sɔrɔ ni kuru 89 ni murumuru 77 ye kunu a tun bɛ jamanadenw ɲɛma min ni a ye kalili kɔni ni ka o kɛ kalili min senfɛ jamana ɲɛmaa 12 bɔɲɔgɔnko olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taa se maa wɛrɛw kɔni olu ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka investiture o senfɛ fanga sinamatɔn maaw olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la o fanga sinamatɔn maa don an bɛ se k'a fɔ ko Laurent Gbagbo, Guillaume Soro, Mamadou Coulibaly ka taa se Simone Bagbo ale ma Jean-Louis Billon, Arieta Lagu, Awa Don Melo olu tun bɛ nin kɛnɛ ale kɔnɔna la nin b'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka nin fanga kura min talen filɛ nin ye fɛn min ye fanga sinamatɔn ye u bɛna dɛmɛ a ka baara la an ta Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka taji kɔni dɔ bɔra ale sɔngɔ la min n'u y'a yira k'a fɔ taji ni o ye essence ye o litiri kelen bɛna feere sefawari 180 dɔrɔmɛ 20 ka taa se gasoil ma ale litiri bɛna feere sefawari 130 ani dɔrɔmɛ 6 o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kabi desanburu kalo tile 6 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati ka kunnafoni datuguni ni bɛnɛ jamana ale ye finitigilakaw tun kelen don ka maa minnu ni ka olu jaso fanga dafiri ale senfɛ olu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni labilala k'a yɔrɔ la k'a fɔ kabi tɛnɛn sufɛla la kɔni na ni maa minnu kɛra sababu ye ka nin ko ninnu kɔni ni ka olu kɛ u caman kɔni bolilen don tɛgɛ tɛ ka se ka da u kan fɔlɔ Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw tulo kan yan'an ka kunnafoni datugu sa an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di Madi Keita ma Madi Keita ale ka dugu ye Kɛɲɛba ye kɛrɛnkɛrɛnnen sa Segu Toba o bɛ Kɛɲɛba o lamini na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ a sigilen bɛ Espagne jamana kɔni o kan kɛrɛnkɛrɛnnen sa Almeria an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin ni Espagnol bɛɛ lajɛlen ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa minnu fana bɛ k'an filɛ Italie ni wagati in na foli belebeleba an b'o ta ni ka di aw ma aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan sini inshallah aw ni Asatu Dunbiya aw n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ